Awuzu bilahi mina shaitan rajim, bisimilahi rahmani rahim. An b'Ala fo k'Ala barikada, ka cila fo ka cila barikada, inshallah. Kanubaga ɲuman cɛ n'a muso bɛɛ, nka n bɛ bɛɛ lajɛlen fo sila ka fo kɛnɛ la. Toujours jamana ɲɛmɔgɔ tɛ ɲinɛ kɔ, jamana ministre wa, président wa, a polisi wa, gendarme, Côte d'Ivoire n'a lamini bɛɛ, n ka faama ɲɛmɔgɔ cɛ n'a muso bɛɛ, Ala sini kɛ da n'u bɛɛ lajɛlen ma, Ala jamana ta fanga da n'u bɛɛ lajɛlen ma, Ala an kisi ka bɔ jamana balawu n'a tɔɔrɔ n'a kasara bɛɛ lajɛlen ma, jamana ta fanga, jamana dusu ma, jamana lafiya, Ala di bɛɛ lajɛlen ma. Ɲagba bɛ jamana jamana kɔnɔ, Ala ɲagba ta ka bɔ a bɛɛ lajɛlen kan, Ala tɔɔrɔ ta bɔ bɛɛ lajɛlen kan, inshallah. Faamuya ko ɲuman Ala k'o d'an ma. N ko n bɛna bɔ bi ka kuma min kan, o de bɛna kɛ korokoro ye. Korokoro yɔrɔ jumɛn de bɛ korokoro? Gɛrɛsigɛ yɔrɔ, a gɛrɛsigɛ yɔrɔ jumɛn de bɛ k'a ta k'a kɛ i b'a nafa ta ka bɔ nɔgɔ la ka kɛ fɛn ye, ka fɛn sɔrɔ a kɔnɔ, inshallah. N ko i bɛna, n bɛna kuma yɔrɔ de kan ka da bɛɛ lajɛlen, inshallah. Korokoro filɛ, dɔ bɛ kuma korokoro kan, olu tɛ korokoro lɔn. Dɔ yɛrɛ bɛ korokoro tɔgɔ fɔ, tɛ korokoro lɔn. O bɛ korokoro si ka korokoro kuma fɔ bɛɛ ɲɛna, dɔw tɛ korokoro lɔn. O b'a fɔ yiri ma ko korokoro yiri. A filɛ nin ye, a den filɛ, korokoro den bɛ kɛ tan de. I ɲɛ b'a den na, korokoro den de bɛ nin ye, ale yɛrɛ filaburu de bɛ nin ye, inshallah. A sun de bɛ nin ye, a dɔw sun bɛ bonya ka tɛmɛ nin kan, inshallah. Même a sun dɔ de bɛ nin ye, a bɛ bonya ka tɛmɛ nin kan dɛ. Bon, maintenant n'i ye korokoro ni kuru 7 ta, a kuru 7 ta ni kɔfɛ dɛ, i jija, u b'a fɔ turabiden ma k'a dama, a dama de bɛ gɛrɛsɛgɛ don, gɛrɛsɛgɛ den turabi so kɔnɔ, bɛɛ ko ten ko gɛrɛsɛgɛ so de bɛ. I b'a dama ci kelen, fila, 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 adama gɛrɛsɛgɛ so ci dɛ. N'i ka adama den kelen pewu ci sɛfan kan, kelen, fila, fila, adama ci ni kɔfɛ sɛfan kan ka ban pewu dɛ. A la korokoro kuru 7 sanfɛ daga kɔnɔ, kana nin kɛ nɛgɛdaga ye dɛ, a kɛ bɔgɔdaga kɔnɔ. Bɔgɔdaga le nafa ka bon, bɔgɔdaga fila tobi nafa ka bon. N'i ye bɔgɔdaga nin filɛ ten nin, ale fila le tobi tobi, ale nafa le ka bon, ale baraka le ka bon kosɛbɛ. I jija, i b'a kuru 7 la daga kɔnɔ, i bɛ sɛfan den kelen pewu ta, i bɛ ka adama ci min kan, kelen, fila, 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 i k'a ci min kan k'a bila sanfɛ, i b'a tobi n'a ye. N'a mɔnna, i le lamɔ la waati min na k'a fɔ k'a mɔnna, ko ne k'a mɔnna, k'a mɔnna ka si sɛbɛ la purɔnta, a wɔrɔn k'a dun n'i ka gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ tɔgɔ ye, i b'a wɔrɔn k'a dun n'i ka nafoloko sɔrɔ tɔgɔ ye, i ka gɛrɛsɛgɛ ko sɔrɔ tɔgɔ ye, c'est à dire i mako bɛ sɔrɔ min na, i b'a wɔrɔn k'a dun sababu tɔgɔ ye. Koroko i b'a ko, i b'a min tere 7, su 7, tere 7 kɔnɔ, i bɛ commencer ka continuer ka ko ka min. I b'a ko ka min su 7, tere 7 kɔnɔ. Dɔw bɛ ɲinɛ a ka ɲaga bɛ bila min. N'i tilala ko la su 7, tere 7 kɔnɔ, i bɛ yɔrɔ suman dɔ fɛ, n'i ka yɔrɔ dɔ filɛ, i bɛ taa ɲaga, i b'a ɲaga bila yɔrɔ la, inshallah. Sɛfan fara, i jija yɔrɔ suman dɔ fɛ, i bɛ taa sɛfan fara lafili yɔrɔ la. N'i y'a dɔn lon min na, i taa sɛfan fara lafili yɔrɔ la, inshallah. Fɛn fɛn bɛna kɛ, Ala jaabi don a la, Ala k'an diya n'a ye. N k'an bɛ bɔ bi ka fayida mun di n kanubaga ani n ka bɔndenw ma, o b'a ta ko yɛrɛ nafa n'a ye, ka hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ, ka ko yɛrɛ ta ye, ka lagafiya a kɔnɔ, ka bɔda ɲuman sɔrɔ a kɔnɔ, o de bɛ nin inshallah. Fɛn fɛn bɛna ta ka kɛ, a kɛla cɛ, a kɛla muso, Ala jaabi don a bɛɛ lajɛlen na. Mɛ ustaz ma ta jaabibaga ye, Ala de b'a jaabibaga ye. Mɛ n'Ala fɛn fɛn bɛna ta ka kɛ, a kɛla muso, a kɛla cɛ ye, k'a ta ka kɛ gɛrɛsɛgɛ kan, nafolo sɔrɔ kan, i ye baba bori, i ye kɔrɔn bori, i ye terebo bori, i ma bɔda sɔrɔ, korokoro kuru 7 ta, a dama ci sɛfan den kelen pewu kan, a la daga sanfɛ, i b'a tobi. N'a mɔnna, i b'a ko, i b'a min. A ko ni kɔfɛ ka min dɛ, i bɛ lagafiya ka sutura a kɔnɔ, ka gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ a kɔnɔ. I b'o kalo filɛ, i b'o o tile damaw filɛ ni gɛrɛsɛgɛ ko bɛ cogoya min na, n'a bɛ sɔrɔ yiri kan, ou bien n'a tɛ sɔrɔ yiri kan, n'Ala b'a di mɔgɔ ma yiri kan, ou bien n'Ala t'a di mɔgɔ ma yiri kan. N'i ye koroko la i fari kan, Ala bɛna bɔda kelen d'i ma, i bɛ nafolo sɔrɔ, i bɛ gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ. I le min bɛ ko bɛɛ ɲagamini b'i bolo, i bɛ nin ko, n'i y'a ko, Ala bɛna bɔda d'i ma. Faamuya ko ɲuman Ala ko n'an bɛɛ lajɛlen ma. Ala sutura la an kan, Ala jigin ma fa kan ye, Ala jaabi don a bɛɛ lajɛlen na. Ayi, salamu aleykum.